ya to ya telefon da ka mabwal ya telefon da ya foto sai ka to yalla ko ka bala dai mun yin kalimun nana fula fora folo ambar damina folo la oye dobe ko fa yin kalike ko aba ne wakati be silamo ba fo ko an ka farani ko kan ka farani ko kan kana farafara kube toka aya kala wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu ko ambake ambe mu fo wala nu be ko fa ambe mu fo wala aya be wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu abbe kala ka jurba kele mina kana fara me jurba ne jumai ode mu go mina ko jurba ne jumai taman ba fo ko la ilaha illa kelene est ce que jurbay no de jurbay ahli sunna wal jamaa wuye juruin tafsir minnya alquran wa sunna abeka alaka kitabu min be qur'ana ko amin be ciden ka sunna ko abeka faranyu ko ko de la kat be o de ka de be ke qur'ana ni sunna de ka de wa tasimu bi hablillahi jami'a ninye tijaniye ninye sufiye ninye shiye ninye rawafide ninye ambe ka faranyu ko qur'ana mo fuye de munna ni aya yere nyefe yawma tabhal wujuh wa taswadu wujuh kuna basa ya at-tafsir mun aku yawmal qiyamah do sunna mo nyebe jeya bidiya mo nyebe fi donc o yaajira ka funni ala ko wata simu bi habla jami'a akorote ko sunna mo ne bidan ko kafara ni ka hablullah ya alaka juye qur'ana de alquran wa sunna be de ka qur'ana min be qur'ana kunan ka baraka ne min be tire ka sunna sadin kunan ka be modela fa in tanazatu fi shay'in farudduhu ila allah wa rasul na yinu mususu min yayi sagi ka ta qur'ana man tire ka sunna hablullah yude folo donc ko fe kayira mo wala har mun mudda me kata doni ma mo ka ke alaka mo ka sabaru ka sila ala ni doni prepare la tigara ka la de ko doni ki ko al iftiraq wal ikhtilaf yanqasimu ila salasatu aqsam farafara ani yogon soso abetila kata tila yoro masabade iftiraq wa ikhtilaf wajib افتراء واختلاف جائز افتراء واختلاف حرام محرم نيوغو سوسو دوبي فرا نيوغو نياك دوبي وي واجبي نيوغو سوسو دوبي فرا نيوغو نياك دوبي ودغرا نيوغو سوسو دوبي فرا نيوغو نياك دوبي وي حرام افتراء والاختلاف الواجب هو افتراء أهل الإيمان والكفر وأهل الحق والباطل نيوغون سوسوني فرافرالي من يواجبية مؤمنون كافر كفرك بنيوغون يواجبية تنيا تيبو نيغالون تيبو كفرك بنيوغون من يواجبية مو كنافو كويبه تنيا نيغالون يغامي الله يريكو ولا تلبسوا الحق بالباطل akwa kana tinyani kalo nyambi nyugo na la yero yero lima tulbisuna li haqqa bil batil ayewre kuna la ko munam be kalo ni tinyani nyambi de wantu talamu awire baro ni nyen kalo yare baro ni ci donc mbale mo kafiriya liman yani kafira ka fara ka bonyo na wajibi tinyani kalo ka fara ka bonyo na wajibi sunna ni bidia ka fara ka bonyo na wajibi مو كان يندونه كله فلنا افتراض واختلاف جائز ويبني مسائل الاجتهاديه في مسائل الاجتهاديه نيغون سوسوني فرا نيغون يامي دغرا
oye kanjugon soso masaila wala masaila munu delila jele manuna qur'ana ko nindo delila bangale manara hadisa da ko nindo dole ko bawo kelen kele be profite hadisa woni aya de la ko ka delila ko wala o masaila sugu njugon soso takara wala ube harim min fo do bena sunna ni bidia fara njugon ka delila te munye sebo ye njugon soso de sallila re ube tumeta bani qur'anya de uye njugon soso da nunu furuude masala istihadiya ni ka yere tija ni ka yeli kono ni ewa delila jele mana kabo cide mono kanka nin kete della jele mana qur'ana kanka nin kete men ni ka yeli kono ni aya ko so ambe se kan nin kete ni ka yeli kono ni hadisa kono ambe se kan nin kete e kono yeli kono ambe se ka te ubafo de masala istihadiya o ye nyogo soso min fule ninye ni ndagara me akana juguya do ni ngonje akana juguya do ni ngonje della jele mana ala kambo nyogona ne ka faamu da ngote ko mi sandi farda nunu ani sandi ji farda nunu uruna nyogona ni majabi tubu ye nyogo soso mi kula nunu na nyogona de sebo ka nyogo soso ni sebo ma nyogo soso abida la de dina de siri abida la mimbi ke sunna mo mimbi bo sunna la sebo ma nyogo soso la de seba den kele ma nyogo soso kola sunna de siru jola minka ni be ni abida nunu ka ye sunna mo ni te nunu ka te sunna mo sebo ma nyogo soso la de sebo ye nyogo soso furu de la bato togo masaila ci hadiya donc nyogo soso daga ram yakana juguya do wali nyogo ce masaila ci hadiya fa nam nyogo soso min fule ni nye ikhtilafu tanawwi be wa ikhtilafu tadadi be ikhtilafu tadadi jakwa beto neka ton taka inka eka ton taka o teke ikhtilafu tadadi la fo ka tinya de ni masala ni ko ni qur'ana aya ko so ni hadisa ko so ni haramu e ko ni daga le do esika ebe se ka to ka daga kan ni ka haramu ko la uba fo ni de ko ikhtilafu tadadi ni na fo de la de kan ni de la be min tala ni de la be min ko daga ni de la bo de tala qur'ana ni hadisa e min ko haramu ri tala na ya soro tara dellan sa ka ta qur'ana ni hadisa minna min ko haramu le do ni dellan soro de tala e min ko daga ri tala ni ko ni haramu ye ni ko ni halalai uba fu ni de ikhtilafu tadadi ko be ka to ni tay la ni yorote de dellan de be ni fa in tanazatu fi shay faruddu ila Allah wa rasulih na yi nyugo soso minna ya sagi kata alama ani jide ni jide ta ka hadisa aw be ta kinya ni hadisa de nunu fula da ni cinya be min tala hadisa ni qur'ana be min tala do yindi akabila abebe tugo cinya ko abe akene ko na nyefa bo ikhtilafu tanawuli masala tahyana to fure tahyana na to chamana kasati kide kana na to chamana bonne ko nin tahya ne ko de ke e ko nin tahya ko de be se ka to itaka pasu ba fo ni de ikhtilafu tanawuli ebe min ka de la salen bala ne fana bi min ka de la salen bala ne be se ka to itaka e be se ka to itaka kele tan ni ngo je jugo tan ni ngo jante ni ngo ke bidia mo iba fo ni ikhtilafu tanawuli men ni so so li kera de sa ni nye ewa bidia de ni nye sunna de ni nye haramu de ni nye halala de abeta de la de nyiro qur'ana ni hadisa beti to tay taka ni yorona de la de be nyiro qur'ana ni hadisa be nyugo tala ko kata qur'ana ni hadisa te emin tala bila ambe beke men ne ko ni nye haramu ko ni nye halala ko an kabbe obeska bembe sika kya ni fana kafa sosoli yire fulani ikhtilafu tadari wa ikhtilafu tanawwi bo sosoli daga min nawte ni nyewa masala si hadiyaw abe daga kan yugo soso la sebo kan yugo soso kira wala e ma yewa doni ki ba ko ni sebo be na min ijma'u sahaba de la be kenu be de la tekena ni sebo be na min ka hari namma aya ya namma hadisa ya de la be kena me barakina sebo ka be fen ka ben to ko fula be sebo ko ubafo ijma'u shari'u wa ijma'u sukuti ijma'u shari'u yemunye ko do be sheba be da ya fo to ko kelena ko do be sheba be ko haramura ubenaka ko haramu ubafo ni ma ijma'u shari'u ube sheba be na ko do ka be ya fo ko nin dagara ni nye ijma'u shari'u ambe baraka ni dinna
ijima sukuti munye sheba kelenye kuma dofo sheba to be ya dade kuma soso uba fo ni lebe jima sukuti muna ni sheba kelenye mi fo sheba to yuma ba be ke derila parce que sheba to nyugo sabati kalonga sheba to cinya to o de nyugo sabati kalonga har sheba no nyugo ci ni eye kuma fo ni cinya te yonin kele dobar kaloka boita ko an kana nyugo borto an kana rabu ke nyugo munna sheba kam ma ko ni kera derila parce que tu ma ko kalonga ubi nyugo bila sirade sheba bu nyugo bo fili de la fo an fana kan nyugo bo fili de la mais ka fo an kana nyugo bo fili la be ki ta ke dro be ki dare yo nan kam ma ko nan ka fara nyugo ngalondo de ni ya shebo kam ma ko ni kera derila utumba ko ngalonde ka ori ato ko jima so mais ni shebo yo nyugo so minna masayla minna do kelen ka kuma te buja kelen ka ambeta delare la je ko na bisa ni shebo yo nyugo so minna shebo dokote kelen ka kuma te buja kelen ka ambeta sabi kata qur'ana ne hadisa de la qur'ana ne hadisa be sai bai min tala ambota me don ko ko la kulli hal ko ni kana bosi e fana kana kidda mana moy ka bosi ba no ka kuma la foi ka ku shebo do ka kuma udeta me e fana ka bosi ba be ka kuma ula yenyo ko so ni na e man nin tata katika da mana ta modovire wote be fana ate da ka bosi ba ka kuma ula nu yenyo ko sunna be ta de la ma e ma ye na ya so ara do te ke nyugo ka tuma mi kuna bas akota matu do ya ni ka akota matu kuna bas ko fentala ako abubakar ko an kana ke umar ko an kana ke kuna bas ko yushi kan tanzilu alaykum hijaratu min as-sama aqulu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala abubakar qala umar kuna bas ko farau be an akatte da ka farau jiga ka sisa kaw halaka mbafu cidin kote e ba fa abubakar kote ba fa umar kote kasoro abi hadisa sahdin na cidin kwale ko fi an ka abubakar ni umar no mina ne an bi abubakar ni umar no mina ne cidin ka hadisa sahdin ta yoro mide ne abubakar ni umar mi fa ba mina me cidin ka hadisa sahdin be yoro mi ne abubakar ka kuma te mina umar ka kuma te mina e doni ke ba de ka kuma be mina ba ko pasike e kala na jami'a ha donc nunu ka famu de be mu ko tromper les chevaux yo yo so de chevaux yo so yo yo so mino e fumu de masala ci hadiyo fuqaha nun ka yo so mi be fe yo ka yo so mais les siru tede ne ko ala be san la risuka ni ko ala te la risuka be yobe aw be aqida kelena aw te se gabriyo ni nyelle sire ne nya aqida da aw makke kelenya ala chevaux ma yo so ne na chevaux be ko ala be la risuka bonni mo min nana sisa de ko ala te la risuka o sunna mo yewa o te sunna mo yewa o dia to shaykhul islam bon taymiya ko dabitu ahli al ahwa ka fu karase bidiya mo karase sunna mo ye ako dabitu min bada sira min mo ola ako ahli sunna wal jamaa yelle siri munun tabati qur'ana ni sunna la ko nun le siri nun da ahli sunna wal jamaa kan le siri ye ako ni mo min yo o le siri soso e bora sunna la ako misal la kabiriyatul khawarij wal khadari wal rawafid wal murji'ah ako misal la khawarij kabiriya qadariya kabiriya arwafid kabiriya murji'ah kabiriya jahmiya kabiriya eska min be nunu ka hakilinaka ako nin tigla mo te sunna la ni bora sunna la mo no te sega farajo ko donc si ça tient an ka jamana nunu ko fo mo nyonya juman bani nyomo je est-ce que figo sosoli de bani nyomo ja figo sosoli tan nyomo jo sosoli min bani nyomo ja mabbe aqida ni bato to ko yede ya faro amma be lesin de ni ko ale qadiriya de ni ko ale tijaniya de ni ko ale sufi de ni ko ale shiya de ni ko ale kuburiya de ko lu kabro bato lawde u yere daw ya fa aw ko nunu de ka ke kelenya ku ka faranyo ko yenga do de o yin galo de parce que nunu ni le shiru de ashiru chego man yugo soso minna da on fuda kan yugo soso de la na ya sura ge yugo soso sadi farda de est-ce que sadi ji farda yugo soso de jamana ko bila yugo na ya ha est-ce que sadi farda ni be farda ni te farda ni sunna ni de sunna o de mo bila yugo na jamana la ya
sosoli min bani ɲɔgɔn cɛ o ye lesiri ninnu de ye ahli sunna wal jamaa munna u da kitabu la ko usulu ahli sunnati wal jamaa lesiriw dɔ de bɛ sunna mɔgɔw bɛ o lesiriw de kan piyew de bɛ ni sunna jɔra o kan ni mɔgɔ min bɛ o piyew la i ye sunna mɔgɔ ye ni mɔgɔ min ye o piye kelen bila i ye bida mɔgɔw yɔrɔ la hali ni ye sunna mɔgɔ yɔrɔ wɛrɛ i ye bida mɔgɔw yɔrɔ la a dɔw yɛrɛ filɛ a piyew dɔw yɛrɛ filɛ n'i y'o bila dɔrɔn bɔra sunna mɔgɔw yɛrɛ la masala i kɛra khawarijo ye i bɛ se ka konte sunna mɔgɔ la i kɛra kadariya ye e bɛ se ka konte sunna mɔgɔ la e ye rawafida e bɛ sunna mɔgɔ la e ye siya ye mɔgɔ bɛ se ka fɔ e ma sunna mɔgɔ ma e ye murujiya ye mɔgɔ b'a fɔ e ye sunna mɔgɔ ye ba e ye mu'tazila ye mɔgɔ b'a fɔ e ye sunna mɔgɔ ye fo mɔgɔ ka ninnu kɔlɔsi an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan kuranɛ ni sunna ani usulu ahli sunnati wal jamaa ahli sunna wal jamaa ka lesiri jɔra piye minnu kan an bɛ bɛn olu de la n'an bɛnna olu la ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ o mais aw bɛ taa anw ka sɔsɔli bila ɲɔgɔn sɔsɔ minnu kan ko sɛbaw ko ciden ko ka taa Bani Kurayja ko lagasara salli sera ko a kana lagasara salli fo a ka se Bani Kurayja dɔw y'a faamu ko salli wagati sera an ka salli dɔw y'a faamu an kana bila fo an ka se Bani Kurayja est ce que o ye diinɛ akida de ye masala sisi hadiya de ye nin ye donc o ni jamanaw ni sunna ni bidiya bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ minɛ o tɛ ko kelen ye dɛ parce que karamɔgɔw bɛ taa dɛrisu kɛ ninnu kan n y'a fɔ cogo min wa sɔsɔli ye cogoya saba de ma fula de fɔ sisan wa ɲɔgɔn fɔnkoɲɔgɔnya dɔw bɛ yen fara ɲɔgɔnya dɔw bɛ yen o ye wajibi de tiɲɛ ni nkalon ka fara wajibi sunna bidiya ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na wajibi limana ni kafira ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na wajibi nin ɲɛ kelen filanan fara ɲɔgɔnya min dagara fara ɲɔgɔnya min ye masalatu ijtihadiya a dagara ka fara ɲɔgɔnya o la mɛ a kana juguya ni kɔnɔya dɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin tɛ fila ye wa sabanan fara ɲɔgɔnya min ye haramu ye al-iftiraqu wal-ikhtilafu bi aqrari shakhsiyyan wa aqrari dunawiyyan hada haram ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔnya min ye haramu ye a ka ɲɔgɔn sɔsɔ a yɛrɛ n yɛrɛ ka intérêt personnel kama e yɛrɛ ka intérêt diɲɛ intérêt personnel dɔ kama dɔrɔn ni mɔgɔ dɔ ka i balima silama dɔ ka fara ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni o ye ou bien diɲɛ ko de diɲɛ antenne de diɲɛ nafa ni diɲɛ yɔrɔ silamɛw ka bila ɲɔgɔn na ni diɲɛ nafa dɔrɔn ye silamɛw ka bila ɲɔgɔn ni intérêt a ka kɛlɛ ka fara min ye haramu ye ala ko a ka ciden ma wala tattabi hawa fayudillaka an sabilillah a ko i ka nin diwo bato n'a bɛ fili ka bɔ ala ka sira ma donc min ye ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni diɲɛ kow ye ni hadamaden yɛrɛ antérêt ye donc nin ye ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya min nin ye haramu ye mais k'a fɔ de bɛɛ ka an bɛɛ ko la ilaha illallah ala ka juruba kɛlɛ an ka minɛ an na se ka fanga sɔrɔ musiriku de bɛɛ de fulankafo bɛɛ de e bɛ se ka musiriki kɛlɛ aw yɛrɛ ma akida ta fɔlɔ wa e yɛrɛ min ka akida in sɔrɔ fɔlɔ ka sabati e bɛ se ka musiriki kɛlɛ ya ni jama ŋuyu waya fu farala ɲɔgɔn kan fu fara tɛ akida tɛ lesiri t'aw bolo a bɛ kɛlɛ kɛ ka taa ɲɛ a bɛ fanga sɔrɔ min a tɛ se ka fanga sɔrɔ et puis min bɛ hadamadenw fara ɲɔgɔn kan tawhidi ni sunna n delila k'a fɔ yan n ko Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ko as-sunnatu maqrunatu bil ijtima' wal bid'atu maqrunatu bil furqa ولهذا يقال أهل السنة والجماعة ويقال أهل البدع والفرقة شيخ الإسلام ابن تيمية أكو السنة ني فرا نيغون كا دبي نيغون في بدع فنا ني فرا فرا دبي نيغون في أكو دياتو كو أهل السنة والجماعة كو سنة مغو وفرا لي نيغون كا وكو بدع مغو وفرا فرا لي سنة دبي مغو فرا نيغون كا منو با فكو توحيد بان فرا فنا غالو انت سوما ala ko qur'ana kono ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi wa zkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da fa allafa bayna qulubikum fasbahtum bi ni'matihi wa madinan kaw juguya to tubunu nyogon faga juguya monyaka tawhidi limana min nanu ciden ni tawhidi min nanu mani limana min nanu ma o de kera sababu dusukun fara nyogon ka ala ko ay miri ay tunye nyogon jugu de ya ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn juguya fa allafa bayna qulubikum ala nana kaw dusukun fara ɲɔgɔn kan ni limana ni tawhidi ye fasbahtum bi ni'mati ikhwana aw labana ni ala ka neman sababu ye tawhidi ni limana sababu kɛra balimaw ye
وألف بين قلوبهم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إن الله عزيز حكيم ala ko ne ala de madina kan mu'minu kusku farangon ka ako cide ni etu ne jiya na furo be na fakati puru ku kusku farangon ka o tun te se ku ka kusku farangon ka me ne ala de o kusku farangon ka ne manane tawhid mbali mo ko kal na furo tan kata yoro dan ka furatila mo ni nyogoje ngata yoro dan ka wori tila ni nyogoje e o de be mo kusku farangon ka bali nafolo yere ni e ko ikambe nafolo de ke kam go dusku fara nyon ka ube tinya nafato ka tila mo ni nyon ti go dusku fara nyon bi fara de parce que ni nana mi sidi kelena e ye watandi ma e wa mo gandi dima itte mena ni kay ma duro be dama jugu ya nana ko mani jinya nafa yere ko ibo ke ka hada ma den dusku fara nyon ka yere ibo fara yere de o de to ala ko cide ma ni jinya nafolo be ni tunya jinya nafolo be nafati konni wewa madina kaw ka ke kele yodu suka ke kele yodu sukun tun tiska ke kele nyabara men ne ala ye de yodu sukun ke kele ni tawhidi ni di manay awon balmu nambe dawa kan ka dawa ke kom ciido ye dawa ke chomi tawhidi ka fu mo ya jele sunna ka fu mo ya jele be ka tawhidi jele ta be ka ciide ka sunna jele ta nyaambe kana yala ninde be mo fara nyon kan ninde be bareka dawla ninde ba to abese kan nobo mais tant que ne fara mo ñum kam makenni ka jama kulu be numa fara ñum ka tawhidi kan uma fara ñum ka sunna kala man hadi sarafu salih jama kulu fu farati donc fon ka fara ñum ka tawhidi de la an ka fara ñum ka sunna de la donc karamo ka wole leke ka ta odema jama an ka fara ñum ka tawhidi an ka fara ñum ka sunna da mais we fara ñum ka min fo e kana fo ni mabida mo ne ma fo mo sikana to kam golla ko sikki amma fu ñugol la posité mais bil al diga ni dege law ye doni ke baw ko ni nya sunna de doni ke baw ni nya bidale salafu salu nulu be karam ngo min tan wo ba fu kana shadidu ala ahli al bidai ko mo tunda tunga gele bidam ngo ka mbe kuma da fa ni min ye kala ndew kitabu do be ko ijma'u de ulama ala al hadar min ahli al ahwa'i wal bidai wa tahdhir minhum لخالد بن الدعوي ذكر ni nyeki tabude ko doni ke baga be naka kon kan yere tige kabon nin dumo mo ma ni bidamu anan kan yere prosuma kitabun to yeni izma'ul ulama ala li hadar min ahli al ahwa'i wal bid'ah wa tahdhir minhum li zafar ay kitabun yin fuita kono sarafu salu be na minka mo be bidiya de ka bidiya mo nin dumo tigum an kan yere tige ka buda an kan mo baga baguma mo ku yere prosuma abo kitabu kono maliki ni ka kuma ni sarafu ka kuma nube sarafu min tan kana sadidu ala hadil bidai mo do tun ka gele bidiya mo ka bi tan no wode me mujamala ni musalaha ni fe ko ni be ka bede la o te ahli sunna wal jamani man ahli salafu ka kono masailati si hadiya nunu ne kan to made me wulu be tam masalati hadiya ka itlafu de bila an ka itlafu ka an ka itlafu be le shiru de ka amma nyogon so so furu law an ka itlafu be usulu de ka ni nye khadriya ni nye tijaniya ni nye sufiya ni nye shiya ni nye rafida an ko nunu ne tese ka fara nyogon ka est ce que nunu ni masalati hadiya de ya le shiru de nunu ne fo nunu ka prepare la ci be mo yede ala ka hakku man jazakallahu khair an fa me malika mun da bi da mun maliki ya tike ka ba ka tersu ne kana aya ke ka bo fa ka da aya hakku ci minna ko an ko be maliki tam ma jahbi de la ko maliki de la ka bidam gokke ka bo ka tersu sa ci mo